Duguden dɔw ka seereya kɔnɔna na ka bɔ Barasɔrɔ dugu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko kulu marifatigiw kun tilalen don sigiyɔrɔma 2 de. Kulu fɔlɔ olu kɔni kun nana ka dankari kɛ ka ɲɛsin duguw ma. Kulu filanan olu kɔni kun labɛnnen don walasa u bɛ se ka taa ni dugu baganw ye cogo min na. U ni yɛrɛkɔrɔsi dugudenw n'o ye donsow ye olu kɔni karila ɲɔgɔn na ka waati jan bɔ. Bankas Mali finitigilaka minnu dagalen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na olu kɔni kɛlen ka kunnafoniya mɛn olu senfa ka se nin yɔrɔ in na. Hali n'a sɔrɔ kunnafoniw ma jɔnjɔn ma sɔrɔ mun b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ bɔnɛna a nin na nin dangarawale in senfɛ a yirala k'a fɔ ko farinya tigilamɔgɔw olu kɔni taara ni dugu bagan caman ye nin waati in na. Lakanabaliya nasiraw fɛ hali sisan Bankas mara kɔnɔna na an bɛ taa ni kunnafoniyaw ye Bayi mara la u ka dugudennin mun sigilen bɛ Bayi commune na n'o ye Dinda ye n'o ni Koro yɛrɛ bɛ dancɛ kosɛbɛ. U y'a yira k'a fɔ ko kununko wula fɛ nɛgɛ ɲɛ 16 waati kulu marifatigi minnu ma lakodɔn olu kɔni nana bingani kɛ ka ɲɛsin sifilaka dɔw ma kamasɔrɔ ninnu tun b'u ka forow kɔnɔna na walasa u bɛ se k'u ka suman tigɛ waati cogo min na. A yirala k'a fɔ ko dangarawale in senfɛ sifilaka 4 ɲɔgɔnna olu de bɔnɛna u nin na. Hakilina jiginna san o san i b'a jateminɛ k'a fɔ ko ni sumantigɛ waatiw sera farinya tigilamɔgɔw bɛ dankari kɛ ka ɲɛsin dugu caman ma Mali camancɛ yanfan na wa laɲini kelen mun b'a la o de ye ka dankari kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ka sumanw ma wa caman ka sumanw bɛ jeni nin dangarawale nin senfɛ. Jateminɛw fana y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na Mali finitigilaka minnu dagalen bɛ Jalasabu mara la olu fana kɛlen bɛ ka giringajɔ kɛ ka munumunu dabɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye dugudenw olu b'u ka suman tigɛ basigi kɔnɔna na. Tijani Wederawogo, VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara marabolo kɔnɔna na.